b'a fɔ ka waleɲuman dan tɛ foli la k'a fɔ ko bisimila baga bulon sanfɛla la baga bulon ye bulon kɔnɔna la an sifin jɛkulu an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka to ka an hakilina di jamana kunkanko kumaw kan ne barokɛɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn bolo bi comme d'habitude Moussa Jara an ka invité mɔgɔ fila b'an bolo n'o ye Madu Baya ale ni Umar Tangara ale tɛ mɔgɔ kura ye an ka plateau sanfɛ ni y'ale nakɔ filanan ye ok donc Madu Baya folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛkɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an ka foli yɛrɛ kan an bɛ Ala yɛrɛ fo fɔlɔ donc o bɔlen kɔfɛ an b'an bangebagaw fo parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔn dɔnkɛla ba tɛ sen fila bɛ dugu ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ an filɛbagaw fana fo k'an kanubagaw fo donc an bɛ foli bila yɔrɔ la fɔlɔ. D'accord. Umar Tangara folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ni filɛbagaw an bɛ filɛbagaw ni lamɛnbagaw bɛɛ fo ka tila ka lajɛbaw fo minnu bɛ yen n'u tila ka na an lamɛn ani k'an lajɛ kɔfɛ an ka foli don ka ɲɛsin bɛɛ ma ayiwa. Moussa Jara comme e tɛ plateau in dugulen folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin e t'a dugulen quoi ne y'a dunan ye e t'a dunan ye quoi e y'a dugulen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ma an b'an sɔrɔ an ka plateforme kan ko k'u bisimila an ka kɛnɛ kan. D'accord yani an ka bi jamu an sigikun yɛrɛ ɲɛfɔ de comme d'habitude Moussa ni semaine in kɔnɔna la e ye fɛn jumɛn de e Tarawaso bon ni semaine in kɔnɔna la ba fɛn min ne Tarawaso ye an ka sigi ka fɔ ko an bɛ ka sigi ka fɔ mun kɛ walasa ko mun b'an kun na an k'an cɛ n ko jagow bɔra jago dɔw commencé ka to ka bon o de ma ne m'o yɔrɔ ni faamu ne hakili sigi ka fɔ k'u don fɛn min bɛ an tɔɔrɔ an b'a fɛ jamana in ka taa cogoya min na ne hakili la n k'an bɛna sigi ka fɔ k'o de kan mais a ma grande surprise sigi ka fɔ an ye jaabi kunfɔlɔ minnu sɔrɔ a la a kɛra i b'a fɔ vote proposition ye dɔw ko ko transition ka daminɛ nin kalo in na ka taa nin kalo in na dɔw ko ka taa san 10 san bon ne tunun don a sigi ka fɔ e min ta fɔ an ye voilà parce que ne bolo sigi ka fɔ la an bɛna Mali gɛlɛyaw minnu b'an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna se k'olu de fɔ bɛnbaliya minnu bɛ yen pour que olu bɛ se ka sabati mais moi j'ai vu que en réalité a sigi ka fɔ in kɛra on dirait que cɛ bon k'an kana kuma ka fɛn kana fɔ dɛ a to yen an b'a tɔni to tan Madu Baya ni comme e donna an ka plateau kan comme an ka plateau kan d'habitude an bɛ deli k'a kɛ donc an b'a ɲininkali kɛ an ka invité la c'est à dire ni semaine in kɔnɔna la e yɛrɛ de fɛn jumɛn de ye e yɛrɛ marqué bon fɛn min ye ne marqué nin na bon est ce que ne bɛ se ka fɛn fɔ la kosɛbɛ parce que ne kɔni ka hakilina ye min ye jamana kɔni ka gɛlɛn voilà mais adamaden n'i ko k'i yɛrɛ i ka jɔ i yɛrɛ ye donc c'est pas facile donc jamana gɛlɛya de ye tigɛ voilà mais de toute façon a bɛ n kun na a bɛ tɛmɛ fɛnɛ voilà ko mana gɛlɛya c'est que o y'a ban wagati de fɛnɛ selen ouais Umar Tangara jumɛn ye e marqué ni fɛn in na i n'a fɔ depuis fɔlɔ an y'a fɔ cogo min na o ye kurantigɛba in de kurantigɛba in de ye marqué ala an sigilen filɛ sisan an b'o o kelen de kɔnɔna la wa dɔgɔtɔrɔso la siw cayara bon morgue yɛrɛ fɛnɛ falen don hali dɔw bila yɔrɔ tɛ ka sɔrɔ siw dɔw bɛ taa i bɛ taa sɔrɔ miniti dama heure dɔ de bɛ fɔ aw ye k'aw ka taa aw ka siw ta ka bɔ morgue kɔnɔ parce que ko place tɛ yen kurantigɛ y'a sababu ye bon o de ne ka nin ye min ye touché dɔɔni d'accord bon o b'an don an ka bi thème kɔnɔna la an ka bi thème tɛ dɔwɛrɛ ye an sigikun o ye an ka mara bi c'est à dire ni an ka jamana in ta bi an ka mara bɛ cogo min na bi an bɛ se ka mun de fɔ a kan Moussa ese i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲɔgɔn dɔn tuguni n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ an bɛ tila ka hakɛto ɲini kɛ an filɛlikɛbagaw fɛ ka sababu kɛ an bɛna fɛn minnu bɔ an da sisan o de ye kuma ye n'ale dun bɔra ka ban o y'a taalen an filɛbagaw ka ca donc an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ ese n'i ko ko mara i b'a fɔ ne bɛ deli k'a fɔ n ka jɛmukan caman kɔnɔna la n ko mara tiɲɛni a ma daminɛ bi c'est-à-dire biden o de kɛra bi mansaw ye donc de fait que a bɛ k'a fɔ ko bidenw ma mara donc n'o kɛra mansa ye dɔrɔn tu trouveras que o ye mara bannen ye quoi n'i y'a jateminɛ depuis denw kɛra an bɛɛ ta kɛra an ta ye même dans la famille n fa dɔgɔnin n fa kɔrɔkɛ n banicinin n tɛnɛmuso sisan denmisɛnnin fitinin tɛ pas san 5 n'i donna so kɔnɔ ne y'a fa dɔgɔnin n'i bolo ne ko ne ye fa ye fɔ a ye dɛ nin ne fa dɔgɔnin ni n'i fa ye fɔ a ye dɛ nin ne fa kɔrɔkɛ di donc depuis yen denmisɛnninw yɛrɛ y'u ta fan faamu a bɛ fɔ n'u u bɛ don n'a tulo la
n'o kɛra mara bɛ tiɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Moi je pense que sisan mara bɛ tɛ denmisɛnninw jalaki dɛ, e bɛ mansaw yɛrɛ de jalaki. Umar Tangara, an ka bi mara n'a fɔra an ka kuma an ka bi mara yɛrɛ kan e bɛ se ka mun fɔ? An bɛ hali bi an bɛ segin ka lajɛbaw fo. An ka bi mara n'i ko k'i bɛ kuma kan, mara sirilen don a n'a gulonlen don fɛn dɔ la. A bɛ f'o ma ko jogo, parce que anw ye a caman an y'a bɛɛ kɛ kelen ye. N'a fɔra ko karisa a tɛ ɲuman kɛ, an b'a fɔ k'a jogo man ɲi, ka sɔrɔ juguman tɛ jogo la. Jogo bɛɛ ye ɲuman de ye. N'i ye mɔgɔ min n'a fɔ a bɛ taabolo ɲuman kan, taabolo juguman kan, o ye sɔn de ye. I sɔn man ɲi, mais jogo kɔni bɛɛ ye ɲuman ye, jogo ka ɲi. Mais jogo nin na o bɛ adapté mɔgɔ la cogo di? O ye depuis denmisɛnninya. Denmisɛnnin bɛ fɛn min ye a fa bolo, a n'a bɛ fɛn min ye a fa n'a ba la, a bɛ k'ale kɔnɔ k'a fɔ o de ye ɲuman sira ye. Tubabuw ko ten ko l'homme vient ka sɔrɔ i n'a fɔ bon, l'homme bɛ na ka sɔrɔ maa jɛlen don, mɔgɔ jugu tɛ. O ye adamaden yɛrɛ bɛ na o cogoya la quoi. Mais ko c'est la nature qui lui corrompt. I n'a fɔ an bɛ adamadenya min kɔnɔ o de bɛ se ka a taafan yɛlɛma. N'o tɛ e delila ka denmisɛnnin jumɛn nalen k'o ye maa jugu ye, denyɛrɛnin fitinin, i t'o ye. A bɛna changer anw de cɛla yan, a bɛ société min kɔnɔ. O ye fa ni ba de ye. Société n'o fara bɛ kɛ dɔ kɔnɔ k'o ye diɲɛ bɛɛ de ye. A fa ni ba de y'ale ka société ye. Ni den kɔrɔla ka sɔrɔ a fa bɛ to k'a ba nɛni, a bɛ kɛ den kɔnɔ k'o de ye réalité ye. O de kan ka kɛ. N'a nana sɔrɔ fɛnɛ k'a fɔ ko a ba de bɛ ka a fa fɛnɛ nɛni, a bɛ kɛ denmusoman kɔnɔ k'a fɔ k'o de fɛnɛ ye réalité ye. Donc den dun ye bɔgɔ de ye, a bɛ n'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ ye quoi. N'i y'a mɔ k'a bila yɔrɔ min na a bɛ ja ten de. A bɛ exemple min anw bolo, o de ye ale ka leçon ta yɔrɔ ye. Bi fa ni ba kɔfɛ den kan ka lamɔ fan o fan fɛ, tiɲɛni don n'o bɛɛ kɔnɔ. K'a daminɛ so kɔnɔ, fɔlɔ sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ den éduquer, n'a bɔra kɛnɛma sigida fana b'a éduquer, mais n'a taara kalanyɔrɔ fana na, kalanyɔrɔ fana bɛ a éduquer. Mais kalanyɔrɔ ta tiɲɛna depuis waati min na, maîtres yɛrɛ kɛra denmisɛnninw cibaga ye ka t'u sunkuruw wele. Donc kalanyɔrɔ bonya banna. Sokɔnɔna fana na maa min kan ka e éduquer n'o kɛra e tiɲɛbaga ye, e tɛna éducation foyi sɔrɔ o bolola o yɔrɔ la. Bon, an ka mara o tiɲɛni tɛ dɛ. Parce que an bɛ ka ko in ta ko fɔlɔ mara tun bɛ yen, bi mara tɛ yen. Fɔlɔ mara kelen bɛ yen dɛ, o mara kelen de bɛ du kɔnɔ, mais mara in de yɛlɛmana. N'o tɛ hali sini cɛ de ye dutigi ye a ka so, ale de b'a ka nasɔngɔ bɔ. Bon wagati min na cɛ y'i yɛrɛ bila congé la k'a to musow bolo, musow fana nan'u ka se de a sokɔnɔna na, olu de ka mara bɛ ka imposer. I bɛ don du baden kɔnɔ bi an fɛ Mali la, i tɛ cɛ sɔrɔ a kɔnɔ quoi. I bɛ don du min kɔnɔ n'i bɛ cɛ sɔrɔ a kɔnɔ, i n'a fɔ cɛkɔrɔba, i tɛ cɛkɔrɔba sɔrɔ du caman kɔnɔ. I bɛ taa sɔrɔ musokɔrɔba bɛ yen, mais i tɛ cɛkɔrɔba sɔrɔ yen. Bon, ko dɔnna dɔw ko musokɔrɔbaw ye dusukasi kɛ ka cɛkɔrɔbaw fa, donc k'olu taara. Bon, an bɛ o sigi min kɔnɔna na, société si tɛ yen min bɛ se ka avancer k'a fɔ dɔrɔn k'an b'an sigi ko mara tiɲɛna, mara man ɲi a fɛn na. Jɔn de kan ka mara? Jɔn de ye marabaga ye? F'o de ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Donc denmisɛnnin bɛ fɛn o fɛn ye, i n'a fɔ n bɛ misaliya dɔ d'i ma, a bɛ fɛn min y'a fa la, a bɛ k'a kɔnɔ ko ni cɛ don, cɛ bɛ a fa de ye, ale fa de y'a ka acteur ye. Misaliya dɔ la, quartier dɔ bɛ Bamakɔ, cɛkɔrɔbaw tun bɛ taa sigi gɛrɛn na. Den fitinin dɔ tun bɛ yen, a bɛ sigi o kɛrɛfɛ, a b'u lajɛ quoi, mais den fitinin de don, a ma kɔrɔ kosɛbɛ, mais a bɛ se kuma na. Ni jeune n'u nana, fa terikɛw nana, kelen bɛ yen u b'a fɔ o ma ko bilakoro. Bilakoro ça va, bilakoro ça va, petini sigilen don a bɛ k'u lajɛ quoi. Don o don ni nana, tɔw b'a fɔ o ma ko bilakoro ça va. Don la sisan cɛ nana ka sɔrɔ petini bɛ yen, a ye o natɔ dɔrɔn a fana ko tɔnɔ bilakoro ni ce. Donc ale fɛ ko cɛ tɔgɔ de ye, n'i y'a ye faw bɛ k'a fɔ, donc a tɔgɔ de ye o ye. Donc a bɛ i n'a fɔ n'i ye min kalan den kunna, e falama den b'o de fɛngɛ, yanni ka kuma minɛ ka mɛn, n bɛ jɔ yan. Ok, d'accord. Madu, komi i bɔra ka Musafu lamɛn ka Umar lamɛn, e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye an ka bi mara kan? Bon, sisan kɔni an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo toujours, parce que ne y'o f'i ɲɛna cogo min na, mɔgɔ yɛrɛ tɛ quoi, fɛn min b'i kɔ o de don. Voilà, donc ne bɛ se ka mun fɔ mara taabolo yɛrɛ la, juste ne kɔni bolo ko kelen tigi de cayara kojugu. Ko kelen tigi. Voilà, ko kelen tigi cayara kojugu. Sinon normalement den ye kelen dɔrɔn de ye.
mais n'a tigi cayara donc a tiɲɛni bɛ bonya kojugu maro parce que mun na ne b'a fɔ parce que hakili la n fana mɔnna gɛlɛya dɔ kɔnɔna la n ye ko caman ye mais gɛlɛya tɛ se ka mɔgɔ si fili i nacogo ma voilà adamaden n'i yɛrɛ dɔn i bɛ Ala dɔn voilà donc ne kɔni hakili la n ka musokɔrɔba dɔ delila ka n ka musokɔrɔba yɛrɛ n yɛrɛ woloba hakili b'a la an denmisɛnninama an kɔrɔmuso dɔ bɛ yen tantɔ a terimuso de ye tiɲɛni k'a fɛ yen ka taa a sira an fɛ yen a bɛ si an fɛ don min kama musokɔrɔba tatɔ sugu la musokɔrɔba ɲininka k'a bɛ mun na donc ko a n'a pasa a maraw bɛ ɲɔgɔn a pasa paraw bɛ ɲɔgɔn na quoi donc musokɔrɔba ye a sɛnsɛn ka taa n'a ye a fɛ yen u fɛ yen mais i b'a sɔrɔ musokɔrɔba ka taa n'a u fɛ yen musokɔrɔba kɛlen ka gɛn bila a ka manasɔn kɔnɔ quoi parce que a tun bɛ sugujɔ kɛ donc a kɛlen ka gɛn bila manasɔn kɔnɔ donc a taara a ye ɲininkali kɛ donc u ye situation bɛɛ ɲɛfɔ musokɔrɔba ɲɛna a nana ye k'a fɔ denni jo t'a la a waati la an kɔrɔmuso don parce que a y'a sɔrɔ denmisɛnninya banna an kɔrɔmuso ne kɔrɔmuso kɔrɔ sabanan yɛrɛ don bon o nana se o situation ma musokɔrɔba yɛrɛ fɔlɔ de y'u mɔgɔ bila ka cɛ ta yen nɔ ka se k'a bɔ donc mais ni mara ne hakili la ni mara b'o cogoya la peut-être gɛlɛya tɛ mara kɔnɔ quoi donc hadamadenya ye fɛn dɔ de dɔrɔn hadamadenw kan ka ɲɔgɔn de minɛ mais ɲɔgɔn minɛ de banna donc mara tɛ se ka na bon a tiɲɛ fɔ fana banna mara tɛ se ka na un exemple ne dɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka taa kuma dɔ ɲɛfɔ e ba ɲɛna mais e t'o ɲɛɲini yɛrɛ a bɛ mun f'i ɲɛna i bɛ toro de kan donc i bɛ ne jalaki ye donc de fait que i bɛ ne jalaki ye a jaabi kɛra ne ye ka sɔrɔ ne yɛrɛ y'a marabaga ye ne de kan ka bugɔ ne de kan ka kɔrɔfɔ mais ne farala ne kan donc k'a kɛlɛ a ka ca Ala fɛ n'a ma taa yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la a mana munumunu cogo cogo a bɛna ne de fɛ yen a b'i lamɛn a bɛna ne de fɛ yen donc ne yɛrɛ bolo en tant que nin de tɛ yen mara tɛ yen en tant que nin tɛ yen mara tɛ yen bon ne yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ est ce que nin bɛ se ka na bilen ne ma la nin bɛ se ka na bilen parce que hadamadenw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ mara de bɛ ka faamu quoi voilà fɛn yɛrɛ de banna quoi ba ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn fɛn yɛrɛ de banna bon ni fɛ tɛ yen mara tɛ yen o ne kɔni hakilina ye ni fɛ tɛ yen mara tɛ yen voilà a bɛ ka kuma faamu na c'est à dire nin dɛmɛ in kɔnɔna ne y'a faamu a ka kumaw la c'est à dire que an bɛ yɔrɔ min na ko bi mara yɛrɛ de tiɲɛna aw bɛɛ ka kuma bɛ k'o yira mais ne bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn de y'a to ni mara tiɲɛna parce que bi n'i y'an ka société k'a jateminɛ anw ka société in kɔnɔna la mɔgɔ si tɛ bɔ Faransi ka na kɛ maire ye mɔgɔ si tɛ bɔ Faransi ka na kɛ président mɔgɔ si tɛ bɔ Faransi ka na kɛ ministre ye bon n'anw ka mara tiɲɛna nin cogo la kun jumɛn de y'a kɛra tiɲɛli sababu ye Musa bon isi ne y'o de f'i ɲɛna n ko mara tiɲɛna a tiɲɛ yɔrɔ bɔra fo min tantɔ o de don c'est à dire i b'a fɔ an balimakɛ ye misaliya mun ta sisan k'a fɔ ko ale ba n y'a dɔn a y'i da don o la a taara mun kɛ a y'o kɛ mais bi o man ca dɛ k'a fɔ ko i yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ i bɛ taga n'a ye bi i b'a sɔrɔ sisan ne den bɛ tiɲɛni kɛ ne fɛ yen a bɛ taga e fɛ yen e de b'a ladon sisan an bɛ chercher à comprendre k'a fɔ n bɛ taa n'i masaw fɛ yen o tɛ dɛ e yɛrɛ de b'a fɔ k'a ka minɛnw cɛ ka na e fɛ yen o b'a sɔrɔ e yɛrɛ taw ma mara fɔlɔ donc c'est juste pour te dire que ni an ko k'an bɛ mara in ta ne ka mara ko kuma in mɛna yɔrɔ in dɔrɔn de la k'a fɔ ko bɛɛ falenna fɔlɔ i tun bɛ mara fan bɛɛ fɛ i y'a fɔ balimakɛ Piji bɔra k'a fɔ cogoya min na mara tun bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ mais a bɛɛ tiɲɛna o ye sisan n ka cɛkɔrɔba dɔw bɛ deli k'a fɔ ɲɛna ni diɲɛ laban sera mɔgɔ b'i ka jɔn wolo ka tila ka kɛ jɔnya ye k'i ka jɔn wolo ka tila ka kɛ jɔnya ye o de kɛra sisan denw de y'u ka diyaɲɛ ta mansaw yɛrɛ ɲɛ kan ka se niveau dɔw ma fo u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i b'a jateminɛ e bɛ taa du dɔ kɔnɔ sisan i bɛ foli kɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin ye n'enfant de 7 ans a bɛ se ka boli tigɛ la kɛ la pawu a b'a yɛrɛ bɛ se papu ne m'a fɔ e ka mɔgɔ bugɔ dabila a b'a minɛ k'a sigi parce que a b'e ka réaction lajɛ e bɛna den in minɛ ka baara mun d'a kan pour que e kana se ka den in bugɔ ale yɛrɛ ta dan bɛ k'o dɔrɔn de papu ne m'a fɔ i ka mɔgɔkɔrɔba bugɔ dabila a b'a minɛ k'a sigi a ye e mun bugɔ e tɛ se k'a corriger ba mun y'a minɛ k'a sigi o tɛ se k'a corriger e bɛ taa i tɔɲɔgɔn mun nɔfɛ o dutigi o fana i bɛ taa sɔrɔ a bɛ k'o yɛrɛ bugɔ parfois i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin yɛrɛ bɛ so kɔnɔ a sigilen don a fa sen kan a sigilen don a bɛ bolola ni diɲɛlatigɛ fɛnw bɛɛ la ne yɛrɛ bolo sisan n'i b'i den tiɲɛ bi i t'i den fɛ oui o yɛrɛ de kɛra laada yɛrɛ de ye musow bolo musow yɛrɛ cɛw yɛrɛ farala kan hali kun ne ka kuma la ne b'a fɔ fɔlɔ i tun b'a jateminɛ denw ni faw kun gɛrɛlen tɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ o kuma ma janya de mais anw ka tile in na sisan n'an fɛn fɛn donna so kɔnɔ sisan an den cɛman fara musoman kan u bɛɛ b'u baw to yen ka na an fɛ yen i b'o remarqué wa fɔlɔ i tun b'a sɔrɔ k'a fɔ den yɛrɛ bɛ siran
fa ka gɛrɛ fa la mais bi i bɛna a ye ni fa yɛrɛ donna so tɛ se k'ale ka ci yɛrɛ ɲɛnabɔ i den yɛrɛ fɛ parce que o mun ye o fana o ye débat wɛrɛ parce que an balakaw fana y'u jɔyɔrɔ bila k'a bɛɛ di baarakɛlaw ma hali ni baarakɛla bɛ taa so c'est à dire dɔw bɛ yen n'olu ye den yɛrɛ wolo bilamɔgɔw ka hakɛ to kuma fɔcogo la baarakɛla yɛrɛ bɛ den bɛ tin bɛ don den ni baarakɛla yɛrɛ cɛ o tɛ don a n'a woloba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ de ko an dali dubaw kɔnɔ fɔlɔ duba de tun ka di o mais bi duba bɛ ci la n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma la i mana du dɔw i mana don dɔrɔn i bɛ du taabolo faamu i b'a dɔn nin ye nin den nin ye nin den nin ye ninnu ka famille nin ye nin den nin ye nin den nin ye ninnu ka famille c'est à dire i b'i sigi dɔrɔn kɔlɔsili la i b'a dɔn k'a ban mais par contre du tun tɛ yen o tun tɛ yen fɔlɔ fɔlɔ den yɛrɛ tun tɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko nin fa dɔgɔnin nin n ba dɔgɔnin n ba sinamuso hali bi den b'a fɔ ne hakili la ne ye karisa den ye ne tɛ karisa den ye dɛ ne ba sinamuso de don c'est parce que o de bɛ a bɛ labɔ n'o de ye o de bɛ fɔ a ye ne yɛrɛ b'a dɔgɔ don ne yɛrɛ b'a fɔ ne b'a fɔ n b'a fɔ n barokɛyɔrɔ la n b'a fɔ ale yɛrɛ fɛ yen n ko ne ye fɛn min jateminɛ sisan ni muso min b'a den tiɲɛ e de t'i den fɛ ni cɛ min b'a den tiɲɛ e de t'i den fɛ i tɛ ko gɛn ka bɔ a bolo i tɛ ko gɛn ka bɔ a bolo e b'a to a ka lezi la ni e mɔgɔ o mɔgɔ t'o kɛ an ka tile in na sisan e t'i den fɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ i bɛ a fɔ k'i bɛ den corriger k'a don i yɛrɛ da yɛrɛ fɛ e de bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye wa an ka mɔgɔkɔrɔba minnu fana bɛ yen olu fana y'a kɔrɔtɔ bɛ tiɲɛ ala ye chance di an minnu ma n'an fakɔrɔ n'an bakɔrɔ b'an kɛrɛfɛ olu fana ye kɔgɔ k'a ko tɔ bɛɛ la n'i ko i bɛ maga i den na dɔrɔn olu b'u kama voilà donc jaabi i b'a fɔ nin y'a fɔ cogoya min na ekɔliso fana la o fana mara ten parce que o mara o bɔra depuis an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la n'u ko ko ekɔlidenw tɛ se ka corriger i n'a fɔ u ka corriger cogoya min na n'i y'a bɔgɔ dɔrɔn i tɛ kaso la o y'o tiɲɛ wa u tɛ ekɔlidenw yɛrɛ bila ka t'u ka sunkuru wuli dɛ ekɔlidenw yɛrɛ de y'u sunkuru ye donc o fana y'o tiɲɛ donc jaabi maintenant an kɔni an bɛ ala de deli ala ka bɔsira ɲɛnama di an ma marako in na n'o tɛ anw yɛrɛ ma anw faw ye duwawu min sɔrɔ an t'olu sɔrɔ an yɛrɛ t'o ɲini an fana ye duwawu min sɔrɔ an denw t'olu sɔrɔ parce que olu t'o ɲini anw denw yɛrɛ bolo anw de jɔlen don an de tu verras denmisɛn san 25 musow b'a bolo denw b'a bolo mais hali jusqu'à présent a n'a ka famille chargée bɛ mansaw de kan muso e ka bi mariage lajɛ bɛ bi la i bɛ bi mariage dɔw ye dabali bɛ ban les enfants de 20 21 ans 22 ans musomaninw fitinin cɛ yɔrɔ ye fitinin u ma préparer mariage ko la i mana taa mairie i b'olu fili ka ɲɔgɔn furu mariage ko ye débat wɛrɛ ye an k'o yɔrɔ datugu o bɛɛ ye mara yɔrɔ ye o n y'a faamu o bɛɛ ye mara tellement an bɛ o bɛɛ ye fɛn de ye o den bɛna a f'e ɲɛna sisan sanni ka den yɛrɛ ka avenir den yɛrɛ bɛna a f'e ɲɛna sisan n bɛna muso furu et puis i bɛ muso furu ka d'a ma n'a sisira dun den de mana fɛn o fɛn fɔ sisan o de bɛ kɛ minɛ e tɔgɔ de yɔrɔnin de faamu wa n y'a faamu ni den ko e ma sisan k'a fɔ ko wa ni e y'i ban k'a fɔ k'ale b'a corriger e b'a sɔrɔ du kɔnɔ n'i ma bɔ hali bi den fɔlɔ an ka musokɔrɔbaw fɛn fɛn mana ye den bolo u b'a fɔ fa i fa de y'a san o papa de y'a san mais bi e ka don so kɔnɔ ka denw ɲininka b'a ye n'i ye fini min yɔrɔ n'i y'o jɔ a b'a fɔ ko mama n'i y'ale moto min b'a tigɛ a b'a fɔ ko mama a b'a sɔrɔ papa de bɛ wari di mama mais mama tɛ se k'a fɔ den ɲɛna depuis yen k'a fɔ ko papa de b'a san jaabi donc an ka mara kɔni tiɲɛ yɛrɛ la mara ko kuma in si ne yɛrɛ ye nin bɔ a la parce que an si ma mara anw de fɔlɔ denmisɛnninw kɛra fɔlɔ mansaw ye donc anw yɛrɛ ma mara anw tɛ se ka mɔgɔ mara quoi a kuma ka ca mara kɔni an bɛ fo ni dɔwɛrɛ nana sinon mara ko kɔni an b'o ban de d'accord Umar i bɔra Musa ka kuma lamɛn an ka problème m'an dala bi a kun yɛrɛ ye jumɛn a cause ye jumɛn ye a tiɲɛni fɛn fila de don a fɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ n'a fɔra jamana ɲɛmɔgɔ bi ni kuma fɛn fɛn ko jamana ɲɛmɔgɔ bi i ta ka t'i di i n'a fɔ fanga min bɛ an kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka taa se du kɔnɔ an b'a daminɛ du kɔnɔna na n'i bɛ den lamɔ a fɔra k'i kana den lamɔ ni nɛgɛnni i t'i den lamɔ ni nkalon ye quoi hali ni den kasira i bɔtɔ nɔfɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka tugu i kɔ a lasegin mais kana fɔ ko exemple la ko n segintɔ bɛna i ka nɛgɛsoni d'i ma k'i ka n'o fɔ den n'i bɛ fɛ den ka a ka lamɔ i ka hakilina na
ka sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ sugu dɔ ye i b'a fɔ a ye a ka segin mais kana fɛn fɔ a ye e natɔ tɛna fɛn min d'a ma donc dutigi caman bɛ yen an caman an bɔtɔ b'a fɔ den na i da di n natɔ n bɛna nin d'i ma donc dutigi bɛ segin so kɔnɔ a t'o ye den ta y'a bolo o ɲɔgɔn bɛ caya den bɛ tigɛ a fa la a fɔra fana ko hali ni den ko dɔ kɛ n'i ko a ma karisa n'i y'a kɛ n b'i bugɔ ni den y'a kɛ depuis a fitinin ma hali n'a ɲinɛna a minɛ i k'a bugɔ parce que i y'o de fɔ a ye wa ni i m'a bugɔ o la a bɛ segin k'o ɲɔgɔn kɛmɛ kɛ parce que a b'a dɔn e ta ye dalafɔli de ye a tɛna siran i ɲɛ mun ye jamana kuma don a kɔnɔ an fɛ yan an bɛ fɛn o fɛn k'o ye mara tiɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'an bɛ se k'an sigi mara tiɲɛna n'i ko mɔgɔ dɔ ma k'a ma mara a bɛ ka fɛn dɔw de kɛ o fɛn kɛmɛ bɛ yen fɛn b'a pousser ka t'olu fana kɔnɔ bi jamana de y'u bɛɛ autoriser u bɛɛ ka kɛ jamana kɔnɔ exemple n'i ko k'i bɛ gulɔmina ɲini gulɔ dɔw tɛ dilan an fɛ yan mais o bi don an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ o autoriselen don ka don donc o minbaga n'o ye tiɲɛni min kɛ est ce que o kelen de ye o tiɲɛni kɛ wa min y'a permettre o fɛn ka ladon o y'o de ye wa anw fɛ yen fana mara dɔw tun bɛ yen olu t'an ka culture yɛrɛ la fiyewu an denw y'o bɛɛ kalan ani an yɛrɛ fana y'o bɛɛ kalan ka sababu kɛ film ye an ye ja kolon dɔw lajɛ ka film kolon dɔw lajɛ hali ka den dege a ba bugɔcogo la ka den dege a fa bugɔcogo la an y'o bɛɛ ye o bɛɛ farala an ka cɛkisɛya kan parce que fɛn caman bɛ yen denmisɛnninya la an bɛɛ y'o dɔ kɛ yan a delila ka fɔ bɛɛ an dɔw ma ko arambo a delila ka fɔ dɔw ma ko dugu ci den kelen n'i ye ko dɔ kɛ k'i jama dɔrɔn a fɔ ko commando a b'i jija ale ka bɔ o de fɛ i bɛ min ye film na walima i bɛ min ye image la mɔgɔ caman ye hali i bɛ dɔnkilidalaba minnu ye u bɛ lahalaya minnu kɛ a ka di mɔgɔ caman i ka ressembler o fɛ olu bɛɛ sen bɛ an ka mara tiɲɛni na fɔlɔ i tun bɛ arasamani ye du kɔnɔ mais arasamani bɛɛ tun ye sufi de ye i tun bɛ arasamani ye du kɔnɔ ou bien sigida la n'a ye arasani kelen min bɛɛ bɛ boli k'a tɛmɛtɔ lajɛ mais bi bɛɛ kɛra arasa ye du kɔnɔ mais mun nana ye taa duw bɛɛ kɔnɔna lajɛ i mana taa du saba lajɛ i bɛ taa sɔrɔ fila kɔnɔ kɔnɔ arasa kelen bɛ yen a ka arasa conviction foyi t'a la k'a fɔ ko a bɛ nin tɔn in de la k'olu de bɛ ka arasa kɛ non a ta ye min ye dɔrɔn n y'a ye dɔ de la o diyara ne ye o nana n'o mara ye du kɔnɔ bon denmisɛnnin tɔw fana bɛ ɲɛmɔgɔ fɛ bon hali bi den wolobali kunkolo ne bɛ ka kɛ arasa ye donc o ye olu y'o culture lajɛ o mɔgɔw de diyara u ye an ka mara ni mara minnu tɛ kelen ye o valoriser la ka tɛmɛ an yɛrɛ ka mara kan exemple la n hakili bɛ dɔnkilidala dɔ delila k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma bɔ ni foyi ye tubabu jamana kan fɔ culture ni olu ka dumuni kuntanw ka na an ka jamanadenw kalan o la an b'o kalan de kɔnɔ an ka fɛn o fɛn bɛ yen n'an tun b'a kɛ o y'a bɛɛ lagosi fɛn o fɛn bɛ yen ni o tun ye mara sira y'an bolo u y'a bɛɛ lagosi fɔlɔ i tun bɛ na i ni muso bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'i kɔrɔkɛ ye o muso kelen min e bɛ ka na kare kelen kɔnɔ mɔgɔ bɛ bali ka ye muso kelen de don o tɛ cɛ ye bilen muso in kelen de bɛ tɛmɛ mais cɛ ye dogo fan o fan maa si t'o dɔn fɔlɔ denmisɛnnin tun bɛ se ka cigarette min ni fa bɛ tɛmɛ ou bien fa filan dɔ bɛ tɛmɛ cigarette min b'a bolo i t'a ye bilen a kɔni b'a bolo yen mais i tɛ cigarette y'i ɲɛ na bilen mais bi o fa yɛrɛ ni den bɛ ka cigarette tugu ɲɔgɔn na action bɛɛ kɛra o cogo ye u y'u sigi ka film lajɛ n'i ko k'i bɛ den lakolon cogo sugu dɔ la a bɛ fɔ ko vraiment k'i bɛ ka juru i n'a fɔ i ka jugu i den ma donc o de bɛ yir'i la sigiɲɔgɔnw bɛɛ b'a fɔ bon karisa n'a denw ka di olu bɛ fɛn caman na don anw fɛ yen ka sɔrɔ n'i y'a caman jateminɛ a bɛ ka mara tiɲɛ min basé un peu TikTok kan i bɛ taa sɔrɔ den bɛ a tɔgɔ ye fini dɔ don qui n'est pas présentable mais a tila ka na video kɛ n'a fa ye fa mɔgɔ kan k'a fɔ ko an bɛ fa min wele k'a fɔ a ye ko i den ladamu nin tɛ fini dun ta ye i b'o yɛrɛ y'a kɛrɛfɛ o fana bɛ don n'a kɛrɛfɛ donc bi jɔn de ye jɔn ye i n'a fɔ a ɲɛfɔra cogo min na sisan jɔn ye jɔn ye jɔn de ye den ye jɔn de ye fa ye jɔn de ye ba ye bɛɛ ye échec dɔ kɛ i ka fɛngɛ na bon nacogo t'a la k'a fɔ ko an bɛ ka dilan cogo dɔ de ɲini an b'a débat kɛ de k'a fɔ n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o culture ye jamana dominer ka ban an dominer i tɛna se k'a fɔ i den si ma k'a kɛ tan n'i ma kunnaja bi ekɔlidenw bɛ mɛtiriw bugɔ wa denw fana bɛ yen minnu b'u fa dɔgɔninw n'u fa kɔrɔkɛw bugɔ parce que séparation yɛrɛl'u la depuis fitinin i fa tɛ nin dɛ i fa dɔgɔnin de ye nin ye bon nin y'i banicinin nin y'i ba sinamuso ye donc o denw de bɛ fara u ba yɛrɛ kan n'u ba n'a sinamuso bɛ kɛlɛ la donc mara taara mais a bɛɛ base ye min ye o ye jogo de ye ni jogo de nana sisan so kɔnɔ mara bɛ na
bon dɔ fana b'a fɔ a ka kuma na ko wagati gɛlɛn de bɛ maa fɛgɛmaniw former i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔbaw olu ye wagati gɛlɛn kɛ u tun bɛ nɛgɛso de ta walima ka kilo caman taama u sen na ka taa kalan kɛ bon olu ye o gɛlɛya min kɛ olu ye se min sɔrɔ olu k'a to an fana k'o kɛ olu fana ye nɔgɔmani kelen anw ye anw fana bɛ a tɔgɔ ye di sotaramaw ta ka taa an ka ekɔli kɛ bon maintenant anw fana ka laɲini ye an denw ka don mobiliw kɔnɔ an denw ka don moto sanfɛ donc olu fana bɛ tila ka na i n'a fɔ an ye fugari ye olu fana bɛna fugari wɛrɛ kelen ye ka fugariw kelen ainsi de suite ka taa fo ni gɛlɛya nana wagati min na bɛɛ kan peut-être jogo in bɛ sɔrɔ ka segin ka na i n'a fɔ an kun bɛ cogoya min na n'o tɛ o ye solution tɛ ko min na ye quoi n tun kan k'a jaabi min na hakili jiginna la mais c'est pas la peine ok a ko a ka kuma fɔlɔ la ko cɛkɔrɔbaw ko est ce que ko n'a fɔra ko maraw ko denw dɔrɔn de ko tɛ yan est ce que denw an tɛ denw dɔrɔn de bɛ concerné ou bien maakɔrɔbaw b'a la k'a est ce que maliyɛn bɛɛ parce que n'i ko mali mara qu'est ce que a kan ka fɔ ten fɛn bɛɛ kan ka taa a tɔgɔ de ma wuluden ye mun ye a bɛ fɔ wuluden ma de ko wuluden basaden o ye basaden ye ni maa min kɛra ɲɛngo ye o den ye jumɛn ye o ye ɲɛngoden de ye fɛn bɛɛ bɛ taa a tɔgɔ de ma quoi donc c'est ça. Ok Madu, i bɔra sisan nɔ ka i baro kɛ ɲɔgɔn ka kumakan lamɛn sisan nɔ an bɛ se k'a dɔn mara tiɲɛni kun bɔra côté jumɛn de fɛ komi i bɔra sisan nɔ ka Musafu ni mara lamɛn. Je crois kuma ninnu bɛɛ ɲɛna donc an bɛ segin kumaw de kan dɔrɔn voilà ne kɔni bolo mara tiɲɛni sababu bɔra fɛn min na o tɛ bi ko ye voilà peut-être an bɛ se ka dɔ de fɔ a la mais a ma daminɛ bi. Voilà, an bɛ se ka an se de k'a la ka hakilinaw lajɛ toujours ni solution bɛ se ka sɔrɔ a la toujours ka se ka taa sinon ne yɛrɛ jɔrɔlen don est ce que a bɛna ban tuma dɔ ne yɛrɛ bɛ da ka miiri n'a ye est ce que solution b'a la mais ala ye fɛn fɛn da ala solution sɔrɔ a la donc an bɛ hakili la an bɛ ala de ka bila kɔnɔna la mais ne kɔni bɛ se ka mun fɔ mara tiɲɛni kɔni sababu kɔni bɔra depuis ni du kɔnɔna la depuis du kɔnɔna la i n'a fɔ Musafu y'a fɔ cogo min na n bɛ segin kuma kelen kan encore ni ko kelen tigi cayara nkalon bɛ ta ka da dɔ la. Voilà, ali yɛrɛ woloden i sago t'a la bilen i tɛ se k'a mara parce que e mana gɛlɛya bolo a bɛ bɔ kɛnɛma hali kɛnɛmana yɛrɛ tɛ hali yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ so kɔnɔ yen nɔ donc u b'a su ka k'i kan donc finalement a bɛ kɛ sababu ye i tɛ se k'ali yɛrɛ woloden mara o ye kelen woloden mana bɔ yen an bɛna se teriya siraw ma donc conseil ladilikan banna teriya kɔnɔ parce que ni bɛɛ b'a lajabaga de fɛ ba ni y'o ni a bɛɛ b'a lajabaga de fɛ donc ni si t'a tɔrɔbaga fɛ bon hakili la o dun b'a fɔ fɛn fɛn ka di ni fɛnɛ a ma ɲi ni ma u b'a fɔ ten tɔ fɛn fɛn ka di ni ye a ma ɲi ni ma donc ni hakili la ni mɔgɔ min ye ko gɛlɛya dɔrɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi e de ye mɔgɔ jugu ye ni mɔgɔ min ye ko gɛlɛya an bɛ yɔrɔ min na ko bi dɔrɔn e de ye mɔgɔ jugu ye a kɛra dukɔnɔla ye o a kɛra baarayɔrɔ ye o a kɛra teriya ye o donc karisa nin dabila nin ma ɲi e mɔgɔ min b'o bida dɔrɔn o tigilamɔgɔ n'i ma kɔn ka kuma tɛna fɛ e ye bilen donc ne hakili la ni i dun y'i fana ka diɲɛlatigɛ fana don ka bɔ ka ban a la n'i ma mɔgɔ ɲini f'i ka mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min bɛ ko gɛlɛya i bolo n'o tigi ka to ka baro kɛ wagati bɛɛ pour que ka se ka diɲɛ dɔn mɔgɔ min bɛ taga siraw yiri la voilà parce que hakili la laɲini dɔ bɛ n bolo n b'a fɔ bi kuma ye diɲɛ ye filɛyɔrɔ 8 de ye mais filɛyɔrɔ 6 an kan t'o ma tɔ filɛyɔrɔ 2 n'i ye mɔgɔw lajɛ hadamaden i bɛ fɔlɔ ka mɔgɔw lajɛ n'i ye mɔgɔw lajɛ n'i tila i bɛ segin k'i yɛrɛ lajɛ n'o kɛra i ka fili bɛ dɔgɔya ban n'i ye mɔgɔw lajɛ i bɛ tila ka segin k'i yɛrɛ lajɛ n'o kɛra fili bɛ dɔgɔya parce que ne ye nin lajɛ ne ye nin lamɛn a kɛra cogo o cogo ne bɛ se ka kuma dɔ fɔ min ta dafa mais ne tɛ se ka don fili wɛrɛ kɔnɔ parce que ne ye conseil dɔ sɔrɔ n bolo mais ni ne de ko sisan nɔ ko bon ne de bɛ n yɛrɛ lajɛ fɔlɔ ne mago bɛ n yɛrɛ de la mɔgɔ b'a yɛrɛ la o tɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ donc nin bɛɛ bɛ mara kɔnɔna la nin bɛɛ bɛ mara kɔnɔna la sinon k'a fɔ ko i fa b'i kɛrɛfɛ i ba b'i kɛrɛfɛ i kɔrɔ b'i kɛrɛfɛ ko bɛ mɔgɔ mara olu dɔrɔn tɛ mara ye parce que n'i marala so kɔnɔ fana n'i bɔra kɛnɛma encore donc c'est pareil e bɛ taa baarayɔrɔ dɔ la sisan nɔ i b'a sɔrɔ e yɛrɛ fa ma deli ka sonyɛni kuma fɛn a ma deli k'i don sonyɛni na a ma deli ka sonyɛni da yɛrɛ la mais i bɛ taa patron bolo i b'a sɔrɔ o b'e ci sonyɛni na i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na ekɔliso la n'a ye ci sonyɛni na donc finalement e fana bɛ don o ko kɔnɔ dɔɔnin e fana bɛ sonyɛni daminɛ e fana bɛ mɔgɔ min dege i b'o fana bila sonyɛni na donc ko bɛ taa ten tɔ donc hali n'i marala so kɔnɔ n'i ma mara kɛnɛma donc pour moi c'est zéro mais a base kɔni ye so kɔnɔna de mɔgɔ i bɛ se de kɛ dɔrɔn n'i ye se kɛ donc jiginna t'i la bilen voilà ne bɛ se ka mun fɔ kuma kɔnɔna la komi an ka wagati bɛ ka kɔrɔ et puis an yɛrɛ bɛ temps min na o yɛrɛ ɲɛsiranya kama an bɛ jamukan in an b'a kun sigi yan nɔ Musa bɛ ka kumakan laban ka jamukan in kuncɛ ala kana kɛ n ka kumakan laban ayi i ka kuncɛ kuma jamukan kuma laban in ala k'a kun
abe bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲɔgɔn dɔn Isu ba i n'a fɔ n b'a fɔ cogoya min na kuma in de ka gɛlɛn kojugu ni an donna mun kasi la an b'a kɛ to ɲini o fɛ an b'a yira k'a fɔ ko marako in kɔni an ma hakilila de fɔ a la donc a tɛ se ka ban an minnu mara yɔrɔw ma janya kosɛbɛ kosɛbɛ an yɛrɛ f'i tun b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que ne ye karisa den ye i mansaw tun bɛ juguya i ma i yɛrɛ tun b'i yɛrɛ ɲininka i kelen quoi i b'i yɛrɛ a cɛ ninnu ka mun kɛ est-ce que ne ye ninnu den i bɛna effectivement olu tun bɛ k'i bila sira mun kan o de ye sira yɛrɛ yɛrɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ tonton énergie fo a ka baara ɲuman na tiɲɛ yɛrɛ la sunkalo in fɛnɛ énergie a kan ka fɔ dɛ a kan ka fɔ dɛ donc Umar Tangara kuma kuncɛ kuma jamukan in kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an tun bɛ nin sigi in na ala k'an bɛn a ɲɔgɔn caman ma d'accord Madu kuma kuncɛ kuma ka jamukan kuncɛ an bɛ n y'o fɔ chaque fois an bɛ sigi o kan an bɛ barika da Ala ye donc an bangebagaw fo donc ka tila ka mɔgɔ minnu bɛ ka ɲamɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo donc Ala ka ni ɲɔgɔnna kɛnɛ caman sigi a ka ca Ala fɛ kuma min bɛ segin ka fɔ dusukun ka teli ka minɛ voilà donc an bɛ segin k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw kana décourager voilà an ka continuer a fɛ dɔrɔn peut-être ni Ala ni a minɛ la minɛ don min na a bɛ se ka ban awɔ n bɛ se k'o fɔ kuma la o de kan donc an b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo cɛkɔrɔba delila k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ i tɛ mansaw faamu f'i yɛrɛ ka kɛ mansa ye donc an bɛ bi jamukan sigi o kan an lajɛ baara filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ